Assalamu alaikum. Aw debe na walma kede do mal kurashel toujours. Aw bela jelen folendo. Folen tani kanyeshi aw bela jelema. Donc ambe anga formation Windows 10 de konnana toujours. Formation min konnana amba asigsen muga ani flana la. Amina ye cogo mina an bɛ se ka dossier minnu bɛ daminɛ ni point an ka système kɔnɔna na an bɛ se k'olu dogo cogo min ani dossier minnu bɛ daminɛ ni point olu ye fɛn sugu jumɛn a bɔra yɔrɔ jumɛn donc en plus u bɛ mun na an ka ordinateur kɔnɔna na donc sisan aw bɛ ɲɛ b'a la n ye n ka explorateur de fichier dayɛlɛ si vous voulez an bɛ se ka segin ka a dayɛlɛ donc an bɛ n ka explorateur de fichier kɔnɔna na nana cpc kɔnɔna na disque local C utilisateur donc n bɛna taa n ka dossier personnel de kɔnɔna na ne ka utilisateur ye admin donc n'i y'a jateminɛ fɛn dossier caman bɛ a bɛ daminɛ ni point mun na nin dossier ninnu bɛ daminɛ ni point nin dossier ninnu ne m'u bila yan c'est-à-dire n ye application dɔw de installé o application ninnu de nana nin dossier ninnu bila yan i b'a par exemple sisan Atom sisan o ye éditeur de texte application dɔ de don ale de nana nin dossier in créé donc a bɛ a ka configuration de bila a kɔnɔna na a bɛ fonctionner cogo min o n'a ɲɔgɔn donc VirtualBox VS Code a bɛɛ bɛ o cogoya de la donc sisan mun na u bɛ point kɛ a daminɛ na point in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ c'est-à-dire tiɲɛ de don quoi c'est-à-dire en fait système wɛrɛ de la i n'a fɔ ni Windows tɛ mais Linux kɔnɔna na n'i ye dossier kɛ ou bien n'i ye fichier tɔgɔ da ka dossier tɔgɔ da ou bien ka fichier tɔgɔ da k'a daminɛ ni point o kɔrɔ ko o dossier o fichier a dogolen de don a tɛ ye mais Windows kɔnɔna na a tɛ fonctionner ten mais comme minnu bɛ application ninnu développer u degelen bɛ nin kɛcogo de la donc toujours hali Windows hali n'u ye application min kɛ Windows la souvent u bɛ nin fɛn nin to a la donc i ka u ka dossier de config u ka application dossier de configuration u bɛ point ka a daminɛ na hali n'a sɔrɔ a tɛ dogo o t'a a dogo Windows kɔnɔna na donc an ka baara ye min ye bi an bɛ fɛ ka nin dossier ninnu dogo parce que an mago t'u la an tɛna s'u ma donc système application ninnu yɛrɛ de b'u yɛrɛ gérer olu yɛrɛ de bɛ nin dossier gérer donc an bɛ fɛ k'u dogo an ka vidéo tɛmɛnen na an y'a ye cogo min na an bɛ se ka dossier dogo walima an bɛ se ka fichier dogo cogo min donc c'est très simple an ko nin flèche bɛ normalement a bɛ tan donc an b'a a dayɛlɛ an bɛ na affichage kɔnɔna na n'an donna affichage kɔnɔna na an bɛ casa coché ta donc n'an ye casa coché ta an bɛna ye fɛn fɛn ye dossier min bɛ daminɛ ni point an b'o coché donc n y'a coché kelen kelen mais an bɛ se k'a bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ mais c'est pas grave donc sisan fɛn fɛn ye dossier ani fichier min bɛ daminɛ ni point n bɛna a bɛɛ coché donc hop hop ninnu b'a la a bɛɛ coché la ka ban par contre a ye nin bɔ a la n bɛna hop n bɛna a bɛɛ coché siɲɛ kelen comme ça an bɛ lafiya voilà donc comme tout an ka vidéo tɛmɛnen na donc an bɛ se ka kɛ masquer les éléments sélectionnés donc éléments minnu sélectionné don an b'a fɔ k'a k'u dogo donc a b'a ɲininka comme dossier dɔ don n'a sɔrɔ an bɛ fɛ ka dossier in dɔrɔn de dogo bien an bɛ fɛ ka dossier n'a kɔnɔna fɛnw bɛɛ dogo donc an bɛ dossier n'a kɔnɔna fɛnw bɛɛ dogo hop voilà donc a bɛ temps dɔɔni ta parce que dossier ka ca fichier ka ca a kɔnɔna na donc a bɛna a bɛɛ dogo n'a tilala dɔrɔn i bɛna ye nin si tɛna ye n ka dossier personnel kɔnɔna na bilen donc n bɛ lafiya an bɛɛ bɛ lafiya donc ici a bɛ ka fichier fɛn fɛn dogo a bɛ k'o de yira ka taa donc ani modification minnu bɛ ka kɛ en même temps a bɛ ka yira ni opération a bɛ ka fichier minnu dogo donc a tɔ ye 30 secondes ni 30 secondes dafara ale bɛ tila quoi donc an b'a makɔnɔ dɔɔni a tɔ ye 20 secondes n'ala sɔnna ma donc yan an ɲɛ b'a la comme n seginna ka fɛn ninnu sélectionné donc ni fichier ninnu ma sélectionné mais o tɛ problème toujours o ye k'a yira o la an bɛ se ka dossier ninnu dogo cogo min donc a y'a ye donc n ka dossier minnu bɛ daminɛ ni point a bɛɛ taara ka bɔ yen donc n'a ye n diya yɛrɛ n bɛ se ka ninnu ta hop hop ka tila k'olu fɛnɛ dogo masquer les éléments sélectionnés ale bɛ ka mun fɔ dossier fosi tɛ yan koyi hop k'i k'o dogo voilà donc baara banna donc
olu fana bɛɛ dogora donc o de kun ye bi video ka yiraw la cogo min na dossier minnu bɛ daminɛ ni point minnu b'an ka dossier utilisateur kɔnɔna na donc an ka dossier personnel kɔnɔna na an bɛ se k'olu dogo bakurubaya la siɲɛ kelen cogo min pour que an kana se k'u ye wa o dossier minnu bɛ daminɛ ni point olu ye fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ye ka yira aw la aw ka système kɔnɔna na donc k'a fɔ ko aw salamu alaikum ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma a kana ɲinɛ toujours a ka video a ka partager a ka cari a ka sɔgɔ an ka chaîne na donc an ka chaîne YouTube bɛ yen o ye Malikura chaîne an ka chaîne Facebook fana bɛ yen an ka page Facebook Malikura fana bɛ yen a bɛ se ka taa aw sɔgɔ o fana na donc n'ala sɔnna ma bientôt an bɛna page TikTok fana dɔ bila sen kan a bɛ se ka taa aw sɔgɔ nin bɛɛ la n'a bɛ fɛ ka n ka formation suivre problème fosi t'a la assalamu alaikum